بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الهادي البشير محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي لجبا وموبيلا جنفون إسلامي كفوليني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دين برو حكم كنا لا دين برو مي جمو كان من سيلنا شرف لا تي جبراني كنا ولا سا كمولا فامو دين لا. Bi ani an karamo do ɲɔgɔnna sɔrɔ n'o ye al-imam Sheikh Umar Magasuba Almamido Rivera ka bɔ Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan. An n'a bɛna jɛ ka baro kɛ diinɛ kunnafoni dɔ la. Nka yanni an ka don an ka baro kɔnɔna la an bɛ an ka Almami bisimila an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Almami an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la Sherifla Jabarani kan an ka diinɛ baro kɛnɛ kan. An bɛ fɛ ka walanda dɔ di mɔgɔ ma bɛ ka baro kɛ ni mɔgɔ ye fɛn dɔ kan bi Alakira sallallahu alaihi wa sallam a bɛ a ka hadisa dɔ fɔ hadisa in daminɛ a b'a fɔ ko maa si tɛ don alijinɛ kɔnɔ fo ka limaniya ani ni maa min tɛ mumini o tɛ don alijinɛ kɔnɔ kuma in laɲini y'o de ye hadisa tɔ bɛ yen nka n mago bɛ nin yɔrɔ in na an ka ɲininkali fɔlɔ mumini yɛrɛ ye jɔn ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله وكفى سمع الله لمن دعا ليس وراء الله منتهى لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل وسلم وبارك ومجد على حبيبك ورسولك النبي الأمي. نعم. محمد مصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم. الحمد لله رب العالمين. سنانغا دوانغا كما كان أمي أمبالماكي كان أمي رفو. إم كلا سوبيا كان وليا. Ani Sherifla barake baga bɛɛ ana karamɔgɔ bɛɛ fɛn fɛn bɛ tɛmɛ émission na émission ni an b'a suivi Côte d'Ivoire ka caya karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ tɛmɛ la an b'o bɛɛ lajɛlen fo ani Mali karamɔgɔ wajulikɛla bɛɛ an bɛ tila k'an ka karamɔgɔkɛ fo n'o ye Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara n'a de ye binti ale de ye bintigɛ n'anw sigilen bɛ Usuma kɔrɔ ni Ala ka diɲɛ ye an b'a fo a ka diinɛ baara la a ka cɛsiri la a ka kɔnɔnajɛya la Ala k'a n'a sara alhamdulillah limaniya komi e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na jɔn ye mumini ye kira k'o misaliya d'a ma i ka hadisa min fɔ ko aw tɛ don alijinɛ fɔ aw bɛ kɛ mumini ye mais sini i ye kɛ mumini ye jɔn de ye kira ka misaliya dɔ d'a ma misaliya n'a ko ta yirisu ma a ko inna mina shajarati shajara la tasqutu waraqaha a ko yirisu dɔ bɛ yiriw la ko ala filaburu tɛ fili sa fɛn bɛɛ ye nafama o de ye mumini ye bɛɛ lajɛlen k'a ɲini sababu k'a ɲini o ye yirisu jumɛn ye bɛɛ k'a ta fɔ ale yɛrɛ nana fɔ ko a nakhla k'o de ye tamaroju ye n'i ye tamaroju lajɛ a filaburu o ye fila ye tamaroden yɛrɛ bɛ dun kolo min b'a kɔnɔ fana bɛ nafa ɲa ala lili o bɛɛ bɛ nafa ɲa donc k'o de ye mumini misaliya ye o b'a jira k'a fɔ mumini kan n'a donna yɔrɔ yɔrɔ a ye dɔn k'a fɔ ko mumini de nin ye ni mumini kumana a kumakan i b'a lɔn o la k'a fɔ nin ye mumini ye mun na parce que kumakan min bɛ bɔ a da la kalima tɔyiba kumakan ɲuman de bɛ bɔ a da kumakan jugu tɛ bɔ a da a bɛ komi parfum kasa i y'a faamu mumini misaliya ani mɔgɔ min tɛ mumini ye walama min bɛ fɛ ka don a la a bɛ komi ni mɔgɔ min mɛnna ɲamanton kɔrɔ awa n'i nana ka na parfum yira la a b'a ye k'a fɔ ko parfum de kasa ka go parce que ale de ladɔnni na a ni ma seniya fɔlɔ donc o de ye mumini ye k'a yira k'a fɔ mumini n'a donna fan o fan a kan ka nafa kɛ a kan ka nafa se mɔgɔw ma kira bɛ n'o f'i ɲɛna alayhi salatu wasalam hadisa wɛrɛ la a ko inna mina nasi nasan mafatihu lil khayr wa maghaliku lishar وإن من الناس ناسا مفاتيح للشر ومغاليق للخير فتوبى لمن جعل الله على يديه مفاتيح الخير وويل لمن جعل الله على يديه مفاتيح الشر أكو أنا ما دين دوبي أنا ما دونا نو يمؤمنو يمثال يفعلوا يمؤمنو كو نولو بلا كوكو نيافه وبهرك وبهرس ما كاسي مغوما فم فم يكسوي كهير لا سي مغوما ولوبو لبارا لنياني وبتورو نيونين كابو أنا ما دين يوما ako de mu'minu berbere ako adama din no fene be adama dona no lu blala koko nyafe wala ma no be koko nyamwala wala ma al no be ko banzana non seulement te hereke herebe sababu be da chugo bo be nyoni kaboy toro de be se mo ma o bitla ka toro li la nyini ga la se mo ma ulu re her fe fe me na ni here bo datu نعم
kira ka kuma fila fɔ laban an kan ka hakili to hadisali la o de ye jumɛn ye ko fatuba liman ja'ala Allahu ala yadayhi mafatihul khair a ko hey ala ka kunnadiya ala ka nisɔndiya ala ka teriya o bɛ mɔgɔw ye mɔgɔ mun non seulement ka hɛrɛ kɛ ka tila ka hɛrɛ sama ka se mɔgɔw ma mais a ka tɔ kelen don ala k'an kisi o ma a ko ala ka dimi a ka jangata a ka kunnangoya o labilala mɔgɔ ye mɔgɔ mun n'o tɛ hɛrɛ kɛ o bɛ hɛrɛ le tana lase mɔgɔw ma dɔw b'a yira an na k'a fɔ muminu de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a ka ko o ko kɛ sani a ka kɛ a b'a filɛ fɔlɔ est ce que a ka di ala ye est ce que ani ala ta bɛ bɛn mɔgɔ bɛna min fɔ ale ma ko t'o la mais est ce que a ka di ala ye est ce que n bɛ min fɔ la ne ni ala ta bɛnna wa o de ye muminu ye fɔlɔ i ka faamu donc parce que muminiya degré k'i ye la fɛn na i ma fɛn min ye i ma mɛlɛkɛw ye k'i la mɛlɛkɛw la latigɛ ɲuman na juguman k'e la o la k'i y'a fɔ kɛma bɛ yen e ka da o la donc o b'a yira an na o bɛ Hasan Basiri ka kuma dɔ jigin an kɔnɔ Hasan Basiri rahimahullah a ye kumaba 4 fɔ kuma 4 ni an bɛ 1 t'a la a ko lamma alimtu anna allaha mutalli'un alayya fastahyaytu an yarani fi ma'siyatihi a ko tuma min na ne k'a dɛngɛnɛya sɔrɔ n ka muminiya dafani n k'a dɛngɛnɛya sɔrɔ k'a fɔ ilahu n'o ye masaba Alahu Taala a ɲɛ bɛ n na yɔrɔ bɛɛ tuma bɛɛ wagati bɛɛ ko ne maloyala k'a fɔ o ala ye ne ye n bɛ kan ka ala sɔsɔ donc o de ye mumini ye i y'a dɔn k'a fɔ ko ala ɲɛ b'i la yɔrɔ bɛɛ tuma bɛɛ wagati bɛɛ donc i bɛna min kɛ i y'a dɔn k'a fɔ a ɲɛ bɛ n na o de sɔrɔ i m'a ye kiyama ala bɛna fɔ n'ala ka muminiw ka kita d'u ma a bɛ kule a b'a fɔ n kun sigini bɛ ni nin ye parce que n kun dɛngɛnɛya la n kun lala la hali ni n kun m'a ye mais tɔ kelen don ale b'a fɔ ko mali hazal kitab la yughadiru sagira wala kabira ni ye mun kitabu ye a tɛ fɛn fitinin da hali n dogo la ka min kɛ pourtant e do k'a dɛngɛnɛya sɔrɔ k'a fɔ ko ala ɲɛ b'i la wagati bɛɛ tuma bɛɛ donc n'i k'o dɔn i b'a dɔn i b'i sen bila yɔrɔ la i b'i sen ta yɔrɔ la parce que balawu tɛ na fo n'i ka ko dɔ la jɔla don min na ni ko banna don min na i b'a lɔ sa paw bɛ commencer ka compter i k'i sen bila yɔrɔ min na mun na i k'a bila ye mun na i k'a ta ye donc n'o kɛla i bɛ kungo sɔrɔ donc ala k'an kisi o ma donc kabini o yɔrɔ la i b'a dɔn ne ka hɛrɛ bɛ min na o de ye muminiya ye n'i ko muminiya sɔrɔ min kan i kan ka dunya lajɛ cogo min na an da bɛna s'o ma sa inshallah an kɛlen ka k'a dɔn mumini ye fɛn min ye ja muminiya yɛrɛ a nafa fɔlɔfɔlɔ bɛ se hadamaden yɛrɛ de kan ni maa kɛra mumini ye ni e kɛra mumini ye ne kɛra mumini ye a lafiya fɔlɔfɔlɔ bɛ e yɛrɛ de kan parce que a b'a permettre ko dɔw mana na i kun kan i se t'a la i b'a ta ni ala ye i bɛ sabali a kɔrɔ an kɛlen ka mumini dɔn an ka ɲininkali filanan mumini yɛrɛ bɛ diɲɛ lajɛ cogo di kuma bɛ yen parce que n'an y'a jateminɛ sani i ka dunya lajɛ i kan k'a faamu dunya ye fɛn jumɛn ye kira bɛna fini alayhi salatu wasalam ko ad-dunya duwal ma mada fad wala ghaddu ghaib wala ka sa'atu allati anta fiha ko dunya ye sanga ni fitini min tɛmɛna o kuma tɛ fɔ min bɛna o bɛ ala de bolo wala ka sa'atu allati anta fiha wagati ni kunkuru min na cɔ o de ta ye donc i bɛ se min na ala ko la i cɛ siri o la i ma ye kuranna ayaba dɔ bɛ yen suranba dɔ bɛɛ lajɛlen k'a lɔn mais lɔnnikɛbaga dɔ ko hali ni kuranna kun dan n'o kelen ma k'o tun bɛna adamaden bɛɛ lajɛlen wasa tagasi la miiri la mais e kɔni ko k'o dɔn e ka tagasi man k'i janfa i ka miiriya man k'i janfa to i kɔni ko k'a lɔn k'a fɔ sew bɛɛ lajɛlen bɛ ban ka to Alahu Taala ta ma masa Alahu Taala ko bada bismillahir rahmanir rahim wal asri innal insana lafi khusr ila akhir al aya ala ko k'a b'i kali wagati la mais ala b'i kali fɛn na fɛn min k'a diya mais anw ta tɔnɔ de b'a la ko ni fɛn ɲuman don a bɛ fɛ an k'an tɔnɔ bɔ a la ni fɛn jugu la a bɛ fɛ an k'an yɔrɔ majanya ka bɔ a la mais ala b'i kali wagati la mais munna ala b'i kali wagati la yɔrɔ nin na parce que wagati de kɔnɔ adamaden bɛ ala bato wagati de kɔnɔ adamaden bɛ ala sɔn wagati de kɔnɔ kuma dɔ bɛ bɔ adamaden da min man kan ka bɔ adamaden hakilima yɛrɛ da n'i ko sira la ɲɛ k'a bɛ bɛn temps bɛ n bolo a bɛ na ko bɛɛ kɛ temps foyi t'e bolo mais hali n'o temps ka k'i bolo a ko innal insana lafi khusr ko adamaden bɛɛ bɔnna o temps kelen kɔnɔ o wagati kelen kɔnɔ mais i si ka janya cogo cogo i tɛna sanji 200 sɔrɔ 100 dunya bɛ lɔgɔ b'i la i bɛ kɛ denmisɛnw ka tulonkɛfɛn ye a tɛ ten a ko innal insana lafi khusr ko adamaden bɛɛ bɔnna o wagati kɔnɔ mais e y'a jateminɛ hali n'i ka 100 sɔrɔ yan ala fɛ i ka wagati joli sɔrɔ i ma hali miniti 10 sɔrɔ parce que ala ko 50 alfa sanna mimma ta'udun kiyama tile kelen o ye an wasa ni 50 da i mɔgɔ min ka 100 sɔrɔ e ka joli sɔrɔ ala fɛ i ma foyi sɔrɔ bon n sɔnna san balimakɛ k'a fɔ k'e ka sanji 100 sɔrɔ dugukolo kan an ka jate la kira ko man nuqisha uziba
ko ni mɔgɔ sɛgɛsɛgɛla si foyi t'o la i bɛ jangata siga t'a la e ka kɛmɛ min sɔrɔ denmisɛnya wagati n'o ye waati ye mɔgɔ ɲinɛnen bɛ ala k'o waati la ala k'o bɔ a la n bɛ taa ekɔli la o waati k'o bɔ a la i nana diplôme sɔrɔ i bɛ baara ɲini na jɛlɛn ala k'o bɔ a la e nana baara sɔrɔ ni ala ka diɲɛ ye oui patron oui chef oui président ala k'o bɔ a la karamɔgɔcɛ nin bɛɛ nin ko bɔri ko ala joli b'e bolo k'i k'o to ala bolo joli b'e bolo k'i k'o di ala ma o b'a sɔrɔ retraite sera i surunyala kaburu la olu sɔn mɔgɔw bɛ ko dɔ kɛ o m'a faamu ni min ka san yɛlɛma sera anniversaire sera an bɛ sɛbɛn ko dɔ farala an si kan nka i surunyala kaburu la de awɔ parce que n'a kun sɛbɛnna ala fɛ k'e kun kan ka 60 sɔrɔ ne ka 59 sɔrɔ kɔrɔ ye a tɔ ye kelen donc an k'an k'o de faamu i y'a faamu donc mun minnu kan ka dunya jateminɛ o cogo la a bɛ komi misaliya min mɔgɔ min ni jugement dɔ b'a bolo sini o kan ka juger jugement nin siga si t'a la a résultat o ye dante min na o ye n'i kunnadiyala i tɛ minɛ tugun awa ni i minɛna fɛnɛ i tɛ bila tugun i b'a ye hakilima fila bɛ bɔ yɔrɔ la hakilima fɔlɔ o b'a fɔ komi o kan ka juger sini n b'a dɔn ni n bɛna minɛ walama ni n tɛna minɛ donc min ma se ka min kɛ n bɛ n jija tulonkɛ la n b'a bɛɛ kɛ naganaga la a dulɔ min na tulonkɛ ko est-ce que o tigi ye hakilima de ye hakilima lo mais est-ce que a hakili hikima b'a la na hakilima tɔ kelen b'a fɔ ne bɛna juger sini ne ma dɔn ni n bɛna minɛ walama ni n bɛna bila donc n kan ka kɛ cogo di n bɛ n jija to n ka seli ka ala wele pour que ala bɛ se ka n dɛmɛ n bɛ se ka jiriw convaincu cogo min na pour que o ka n bila donc o de ye hakilima yɛrɛ yɛrɛ ye donc an kan ka dunya filɛ o cogo de la ka dunya minɛ kira bɛna misaliya dɔ d'i ma que dunya filɛ comme ni mɔgɔ min bɛ voyage la walama ni bɛ transit la transit ye fɛn jumɛn ye e kan ka taa sisan jamana dɔ la e nana se yan i se yɔrɔ tɛ yan ye ani mɔgɔ min dan ye yan ye est ce que aw kɛcogo ye kelen ye a kɛcogo tɛ se ka ye kelen ye ale bɛ bɔ a bɛ taa so n'e bɔra ka taa kɛnɛma avion bɛ taa k'i to donc a kɛcogo tɛ donc an bɛ dunya tɛmɛna de Mahamad Afad ni min tɛmɛna o bana o kuma tɛ fɔ donc o dunya ye wagati ni kunkurun dɔrɔn de ye silamɛ kan ka dunya filɛ o la k'i cɛsiri ka ala ɲini a bɛ komi ni mɔgɔ min k'i bɛ voyage kɛ misaliya nin na teri saba ko a b'i bilasira fɔlɔ ko ne b'i bilasira n'an sera frontière la ne b'i bila ye dɛ filanan ko karamɔgɔcɛ ne b'i bilasira n'an sera frontière la n'i kan ka don kaso la ne tɛ se ka don n'i ye kaso la dɛ awa ne b'i to yen sabanan ko ne b'i bilasira n'an sera frontière la n'i kan ka don kaso la ni ala sɔnna ma ni ala ka diɲɛ ne bɛ dali kɛ i tɛ don kaso la n bɛ taga n'i ka kɔsegin teri saba na bɛ jumɛn ta ka t'i yɛrɛ bilasira min bɛ taa n'i ye fo ka tila ka kɔsegin hali ni tafilika min t'i bolo mais n bɛna teri saba nin f'i ɲɛna teri fɔlɔ min ko k'a b'i bila frontière la frontière ye cimetière ye fɔlɔ ko o de ka nafolo ye n'i sala tɔgɔkɔrɔ bila la ko tiɲɛ o y'a tiɲɛna an bɛɛ lajɛlen ma kabini suma do fɔlɔ mɔgɔ bɛ commencer ka coup d'état kɛ yasɛko kama de y'a ko fɔlɔ de ma o de sɔrɔ kira Muhamadu ko sallallahu alaihi wasallam ko yaqulu bani adam mali wa ma laka min malika illa salasa ma akalta wa ma albasta wa ma tasaddaqta wal baqi lil warithina man ishta bi khamra kira ko alayhi salatu wasallam ko min ka di adama ka nafolo caman ɲini ka sigi ka gardien foyi tɛ di ala ma fo fila ni kelen i y'a faamu mais k'i ka nafolo million walama milliard min lajɛ ko foyi tɛ la fo tilayɔrɔ 3 i ye min san dumuni na k'a dun walama k'a di i ka denbaya ma walama k'a di silama bɛrɛbɛrɛ dɔ ma o y'i ta ye i bɛn'o sara sɔrɔ kiyama i ye min san fani na k'a don walama k'a dun i ka denbaya kana walama ka don silama bɛrɛbɛrɛ dɔ kan i bɛn'o sara sɔrɔ kiyama mais attention Imam Ghazali ko rahimahullah ko sani e ka fani don fani min sɔngɔ bɛ dirham 1000 bɔ e ka joli di ala ma fɔlɔ wa ma tasaddaqta ani ka min di fi sabilillahi ala ma i bɛn'o sara sɔrɔ kiyama mais hadisa tɔ de kan ka bɛɛ lajɛlen lasara a ko cogo di a ko al-baqi lil warisina man ishtashara bi khamra ko nafolo tɔ min bɛna to k'o ye tiɲɛtabagaw ta de ye n'a k'i tiɲɛtabaga min diya o na dulɔ minɛ ye n'a yɛrɛ ka min diya o na sunkurubaw sɔnna ye mais n'e ma foyi kala don i bɛ taa ala sɔrɔ ye donc o b'a yira k'a fɔ dunya ye wagati ni kunkurun dɔrɔn de ye an b'o kɔnɔ an bɛ taa an bɛ na an bɛ taa dɔw bɛ na dɔw bɛ taa ni tagali ma se e ma don min na e hakili ko dunya ka jan donc dunya ye b'o cogo la dunya bɛ kan k'a marasa de olu sɔn adamaden bɛ na dugukolo kan don min na n'a bɔla ba kɔnɔ kira ko alayhi salatu wasalam sani dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ka maga la o tɛ seconde ko ya masabalaw tala bɛ sara den na a b'a fɔ denɲɛrɛnin ma ko ya abdi lakad kharajtuka min rahmi ummika ila dunya taqiyan nazifan naqiyan fala tughayyiru amanati ala b'a fɔ denɲɛrɛnin ma ko nga e min lana dugukolo kan n k'i bɔ i ba kɔnɔ i ka sini jurumu t'i la ni ne ala kɛlɛmaganteya ye n ka danaya de k'i la kana o danaya fali fɛn wɛrɛ foyi la
o deniya o doni o de jumɛn o de silamɛya doni ye olu sɔn n'i donna don min na kaburu kɔnɔ i ka faamu sani mɛlɛkɛ fila in na ɲininkali kɛ masaba Alahu Taala yɛrɛ bɛ na tuguni a b'a fɔ ko ya abdi fi turabi dafanuk raja'u wa tarakuk walaw zallu ma'ak ma nafa'uk Allahu akbar ko nani do bɔgɔ la o taatɔ filɛ nin k'i to hali n'o ka laɲini k'i to yan o tɛna foyi ɲɛ i ma alam taskuru wasiyati n ye min f'i ɲɛna ka kɔrɔ i na don i ma miiri o ma wa i nana dugu ko ka bila zunub i kɔ segitɔ filɛ nin ma i fan bɛɛ ye juru ma gharrakaka mun de k'i marasa mun de k'i marasa donc duɲa b'o cogo la silama kan ka duɲa mumini kan ka duɲa filɛ komi ni mɔgɔ min bɛ baara kɛ la ka sɔrɔ ka taa a sara ta kiyama parce que an bɛ baara de la yan mais sara bɛ taa min o de ye kiyama ye mais o dengɛniya bɛ sɔrɔ jɔn de la o de ye mumini ye ne m'o muminiya degré sɔrɔ o dengɛniya tɛ se ka sɔrɔ o de la parce que k'i ye dilan fɛn na e ma fɛn min ye i ye sɔn fɛn ma i ma fɛn min ye ni fɛn o fɛn fɛnɛ k'i sɔrɔ juguman ni ɲuman na k'i y'o sɔrɔ o de sɔrɔ i bɛna sɔrɔ kuranna kɔnɔ jogo saba bɛ n'o tɛ mɔgɔ mɔgɔ la kana sa suratu Anfal kɔnɔ jogo saba n'o tɛ mɔgɔ la kana sɔn ka sa kana sɔn ka sa ala bɛna f'i ye ko innamal mu'minuna innama ka mun bɛ employé yan ça y est dante min kɔfɛ a ko innamal mu'minuna hey mu'minu bereberew de ye jɔn ye ni ala mako bɛ mun na allazina iza zukira Allah wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun a ko mu'minu bereberew de ye jɔn ye mako bɛ mun na ni ala mako bɛ mun na a ko le mɔgɔ ye ni ala ko fɔlɔ yɔrɔ na wajilat qulubuhum o dusukun bɛ jɔrɔ dusukun bɛ jibɔ parce que pour que ɲa ka jibɔ c'est que dusukun de magaya la parce que kira ko ko kaswatul qalb min kasrati zunub wa kasrati zunub min tulil amli wa tulil amli min hubbi dunya wa hubbi dunya ras kulli khati'a Allahu akbar ko ni ka adamadi min dusukun janno c'est ka jurumu ne ka ca ko ni ka ya jurumu ka ca c'est ka natali ka bon tuyala hakili tɛ saya la a hakili ka masalima ale ka kɛnɛ ale bana examen ni fɛnw na wa hubbu dunya dunya kanu do ras kulli khati'a o de jurumu bɛɛ lajɛlen ba ye ko jugu bɛɛ ba ye dunya kanu de voilà dunya kanu parce que kira ko do ko fɛn fila tɛ se ka kun dusukun kelen kɔnɔ ala kanu ani dunya kanu Jibrila ni sitana tɛ se ka sigi yɔrɔ kelen donc n'i y'a faamu la i b'a dɔn k'a fɔ dunya nin wagati ni kunkurunna ye wajilat qulubuhum dusukun bɛ jɔrɔ parce que pour que i ka alamɔgɔya sɔrɔ fo jogo saba kana kawa i yɛrɛ la kawa n yɛrɛ la k'o bɔ a la yɛrɛ yira k'o bɔ a la ni ko ye mɔgɔ mɔgɔ la ala mɔgɔ tɛ muminu tɛ mɔgɔ mɔgɔ a bɛ kawa yɛrɛ la a bɛ yɛrɛ yira kɛ hasidiya b'a la kana siga donc ale dusukun bɛ jɔrɔ est ce que n ka min kɛ n bɛ ala sɔrɔ cogo di ne bɛ diya ala ye cogo di ne ka jurumu min kɛ ala bɛ yafa o ma cogo di yala min ka min kɛ o bɛ ne bɔ wa wa iza tuliyat alayhim ayatu ni wajulu kɛlɛ o kan walama ni ala ka aya karamɔgɔ kan zadatuhu imana dɔ bɛ fara o ka limaniya kan a sabanan ye jumɛn ye n'o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye wa ala rabbihim yatawakkalun ni ko ko k'o sɔrɔ o b'a la ala kun i b'a ye o jogo saba fɛnɛ bɛ wolo jogo saba wɛrɛ la surati imurana kɔnɔ a bɛ wolo jogo saba min na o de ye ala ko ko bisimilahi rahmani wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard a fɔlɔ uiddat lil muttaqin a fɔlɔ o de ye jumɛn ye allazina yunfikuna fi sarra'i wad darra'i a filanan wal kazimina al ghaiz a sabanan wal afina anin nas a yɛrɛ bɛna naaninan fara kan wallahu yuhibbul muhsinina a ko a ye teliya a ye boli ka taa ni ala ka arijinɛ ɲinini ma bɛɛ t'a sɔrɔ dɛ fɔ mun kɛla mumini ye n'aw ka dunya bila aw kɔfɛ k'aw ɲɛsin kiyama k'aw de b'a sɔrɔ parce que o iddat lil muttaqina taqwa i b'a sɔrɔ arafu naani arabukan ye kabakomanba de ye ka arafu naani ni taw qaf wawul fata ani ya taw ni kɔrɔ ye tubu ila allahi tawbatan nasuha a ye tubi ka taa ala ma n'i tubila don i bɛna qafu ni sɔrɔ o tɛ kafu ni wallahu qaribun minal muhsinina parce que i tubila donc i bɛ surunya ala la wawu nin kɔ de ala ko wali allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur comme i tubila i surunyana ala la ala ko i kɛla ale teri ye yawu nin ko ala bɛ yakinu d'i ma sisan ka dɔmɔnu d'i ma ka fɔ ka dɛngɛniya d'i ma siga si t'a la i y'a faamu donc o ye kuma fɔlɔ ye jogo dɔ nin wolola jogo fɔlɔ min na ko allazina yunfikuna fi sarra'i wad darra'i mun b'a di ala ma gɛlɛya fɛ nɔgɔya fɛ ka wari di o ko ɲumanba ye sayi télévision nin filɛ nin ye cogo min na sisan silamɛw kan ka nin tali k'a kɛ koba ye mun na parce que saba ni naani bɛ tɔw bolo
ni nin kelen min b'an bolo parce que an balimaw ko almadaris qabla almasajid i y'a faamu almadaris qabla almasajid sani an ka kɛ misirilɔ yɔrɔ bɛɛ misirilɔ ka ɲi dɛ o ye koba de ye maa ye kalansow jɔ fɔlɔ mais kalanso la belebelew de ye jumɛn ye o tɛ nin ye o musokɔrɔba min sigilen bɛ so kɔnɔ n'a tɛ fatiha yɛrɛ dɔn nin kama a b'a dɔn nin ma ɲi diinɛ la nin ka ɲi diinɛ la nin kama a b'a dɔn donc almadaris qabla almasajid i ka faamu donc o t'a fɔlɔ ye yunfikuna fi sarra'i wa darra'i wa di ala ma gɛlɛya fɛ nɔgɔya fɛ dimi ko bɛ kɛ o la o bɛ yafa ala kama yafa kɔfɛ o bɛ tila ka ɲali kɛ o tigi ye wallahu yuhibbul muhsinina ala ɲalikɛbagaw ka di ala ye donc balimakɛ o de ye silamɛ kan ka diɲɛ filɛ cogo min na k'a lɔn k'a fɔ ko lon dɔ bɛ na lon min na i sen bɛ n'i dɛsɛ bolo bɛ n'i dɛsɛ k'a fɔ i kelen de bɛ taa i ka diya cogo cogo i m'a ye kuranɛ labanna o aya de ma o de kan kuma lamɛn kuranɛ ko kuranɛ aya laban min jigila o de ye wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah a ko i ka nin bɛɛ kɛ mais siran lon ɲɛ don min na o bɛ n'i sen fila n'i bolo fila siri k'i t'i di ala ma i n'i fa tɛ taga i n'i ba tɛ taga o de sɔrɔ lɔnnikɛbagaw ko ne ka di cɛnin ye dɛ ne ka di muso nin ye ko yalo i ka di mɔgɔ min ye o de ye i yɛrɛ ani ala parce que kabini i suma don o bɛ commencer k'u bolo n'o k'u bolo magala a bɛ taa ko ni safunɛ ye n'an bɔra kaburu la min ka baara kɛ min ma baara kɛ o bɛna o tigɛ ko ji la a tɛ ten hali ni min beleli kɔrɔ hali ni min ka passeport bɛ la kaburu kɔnɔ a bɛ taa dɔwɛrɛ de kɛ nafa jumɛn de b'i la ni min k'a bolo magala a bɛ tila k'a bolo jɔsi seli fana seli tɛmɛ n'i ka k'i to mun ka baara la lansara seli tɛmɛ n'i ka k'i to mun ka baara la e ko mun ma ko ne tɛ ɲa baara tɛ kɛ se ka kɛ ne kɔ ni ne tɛ yen ko nin vraiment a bɛ gɛlɛya o bantɔ filɛ i la nin puis tora bɛ dafa ne kɔ waraja o watara ko donc an kan ka duɲɛ jateminɛ o dɔw la fo k'an se ka duɲɛ tɔnɔbɔ fo an k'an cɛsiri salabagatɔ tɛ ala sɔrɔ malankolon tɛ ala sɔrɔ i k'a fɔ dɛsɛbagatɔ tɛ ala sɔrɔ min k'a yɛrɛ kɛ dɛsɛbagatɔ tɛ ala sɔrɔ jɔnni bɛ ala sɔrɔ mɔgɔ min cɛsirilen don n'a fari fununen don ala ko la o de bɛ ala sɔrɔ o de bɛ kɛ kunnadiya jɔn ye o de bɛ muminiya sɔrɔ o de bɛ kiyama fana sɔrɔ an bɛ ala ta de ala ka kiyama nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ya rabbi Cheikhana baro in nafa ka bon kosɛbɛ nka an ka baara ye waati na cogoyaw ye waati la ko de don kuma la surunyana an fɛ ka dugawu kɛ an n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen sabu bɛɛ ni haminakow sigilen don mɔgɔw ka ca an fɛ ka dugawu kɛ an ye an n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen an ka baro in kuncɛw kan alhamdulillah an ka dugawu fɔlɔ comme an y'a fɔ cogo min e ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ani Seyidu Sherif Usman Madani Haidara ale de kɛla sababu ka nin jabarani sigi donc an ka dugawu b'ale fɛnɛ filanan an b'a ɲini Alahu Taala fɛ hami min bɛ an bɛɛ lajɛlen na ala ka hami jara ala k'an sutura ala ka n'an lebu ala k'an kɔrɔta ala ka n'an majigi ala k'an tanga ala ka n'an labila ala k'an di ala ye ala ka ala yɛrɛ di an ye ala k'an malo ala ma ala ka n'an malo ala ye ala ka n'an kɛ jugu sago ye ala ka n'an kɛ jugu fila jumɛn ye ala an diya kira ye ala kira yɛrɛ di an ye ala an malo kira ma ala ka n'an malo kira ye ala ka na kira yɛrɛ fɛnɛ malo an ye ala ka na kira fɛnɛ malo an ye ala ka silamɛw bɛɛ lajɛlen bɛɛ kelen ma gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ ani jamana tɔ bɛ la silamɛ jamana tɔ bɛ an b'a ɲini ala fɛ a sumabaga de ala ye k'a suma ala b'o kɛla aw yɛrɛ fɛ yan mankan min bɛ yan parce que wagati tɛmɛna mankan tun b'anw fɛ yen juma misiri bɛɛ la bamakɔ mali la o tun bɛ dugawu k'an ye an fana an bɛ dugawu k'a ye an b'a ɲini ala fɛ k'a suma ala m'o kɛla k'a daji ala m'o kɛla min fɛ n'o bɛ fɛ ka hɛrɛ se silamɛya ni silamɛw ma an b'a ɲini ala fɛ k'an ka hɛrɛ don bolo ala m'o kɛla nin fɛn fɛn n'a tɛ fɛ ka silamɛya ni silamɛw ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka kungo sigi a kun min b'a ɲinan kɔ anw tɛ danga kɛ mais an b'a fɔ ala ka kungo sigi a kun min b'a ɲinan kɔ ala an labanko ɲuman ala labanko ɲuman d'a ma ala an denw kanda ala n'o bila siratigɛ tuguni kan ala ka labanko ɲuman d'a ma allahumma salli wa sallim wa barik wa majid ala habibika wa rasulika nabika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ya habibana ya rasulallah atainaka duyufan ya abal kasim fakun lana jaran ya aba abdullah ولا تلتفت عنا يا أبا إبراهيم قد اشتقنا إليك يا أبا زينب فزرنا يا أبا رقية ولا تتولى عنا يا أبا أم كلثوم أنت وحدك الرجاءنا يا أبا زهراء ارحم ضعفنا فالكون والمكون لك خادمان ونحن عمتك التي كنت تنتظرها بالعلمين فلا تجعلنا من أصحاب الحرمان عصينا مولاك وفي قلوبنا محبتك وارتكبنا النواهي عارفين بأنك شفيهنا فحقق رضاءنا بما ننتظره منك فكل إلهك الذي أحبك غاية الحب واسعله لنا واستغفره لنا واسترحمه لنا حق قدرك ومقدارك العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ambe anga almami fuka wala noy al imam Sheikh Umar Magasuba hakila commentaire wala tini ko fe wala ndai wala lenu afamuneno
an bɛ Alahu taala deli kumakan nafama mun fɔra Ala ka kɛ nɔɔrɔ ye ka don an bɛɛ lajɛlen dusukun na limaniya dafalen Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen Ala ka nɔgɔya limaniya ɲinina an fɛ cogo min na a ɲinina kan ka kɛ mumini ye cogo min na Ala ka limaniya juguw nɔgɔya an ye an ka se ka baara kɛ n'a jugu ye walasa Ala kɛra y'a ɲɛɲini a mantonw ka kɛ limaniyabaga dafalen cogo min na an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o limaniya in sɔrɔ an bɛ segin k'i fo k'i waleɲuman an ka wele jaabili la ka Côte d'Ivoire jamana bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la an bɛ Alahu taala deli Ala ka na nin kɛ an ka sigi laban ye Ala ka sigi nata caman wɛrɛ yira an na an bɛ segin k'aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛfɛ ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la an bɛ Alahu taala deli Ala ka sigida nataw jira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. حرام على الأيام إيجاد مثلي